أعوذ بالله سميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. An badenw, bi ye seli ye. Réseau Tɔyifatulayi Media lajɛbaw, YouTube kan ani Facebook kan, Seko Amadu ko k'a fo, ani TikTok kan, Seko Amadu kanubaw, Baninko Amadu kanubaw, n ka foli b'a bɛɛ ye, n ka majigi b'a bɛɛ ye, n ka karama b'a bɛɛ ye, n ka foli ni taarɛ b'a bɛɛ ye, n ka ala deli b'a ye. Ala k'ale jinɛ nɔgɔya ye aw ni ne. Ala k'an bɛɛ dɛmɛ, Ala k'an sɔn. N bɔra sɔgɔmada in na. Bi ye seli don ye, n'o ye selinicɛni don ye. Muntugula farada sabu ɲuman ka bonya lasegin adamadenw ma, k'u ka nafolow bɔ, k'u ka forfaitw ta ka an lamɛn, ka forfaitw ta k'an kanu, k'an fo, u hakilina ɲumanw ɲini an fɛ. An b'u fo o la. An bɛ Ala fo k'Ala yɛrɛ barika da. Munna Ala y'an n'u jɛ? Silamɛw dama de bi jɛ dɛ. Maa min n'i ma selifini sɔrɔ i ka kun n'a ye, maa min n'i ma selifana sɔrɔ i ka kun n'a ye, saa bɛɛ man kan. An bɛɛ bɛ k'an débrouiller, n'o tɛ du si man di, dugu si man di. An filɛ yɔrɔ min, gɛlɛya bɛ yen. Ka dugawu kɛ tugarankew ye, maa minnu bɛ tuga fɛ. Aa, tuga ka gɛlɛn. I ka denbaya b'i kɔfɛ yan, i muso ni denw b'i kɔ, i fa ni baw b'i kɔ. Dɔw yɛrɛ faw sar'u kɔfɛ, dɔw baw sar'u kɔfɛ. Walahi, u ma se ka segin ka na dugawu kɛ, k'a sabu kɛ tuga gɛlɛya, papiye ko, baara ko ani taga yɔrɔ. O dɔw yɛrɛ ɲɛsin bɛ, u b'a fɛ ka taa ɲɛfɛ, u ma se ka taa. I ma taa ɲɛfɛ, i ma se ka segin kɔfɛ. An bɛ dugawu k'u bɛɛ ye. Hami o hami b'u la, Ala k'a bɛɛ nɔgɔya. Maa min ma papiye sɔrɔ, i ma baara sɔrɔ, i b'a fɛ ka taa ɲɛfɛ, i ma se ka taa, fɛn o fɛn y'a bala, an b'a ɲini Ala fɛ, seli in dɛmɛlen, Ala ka nin kɛ siri tigɛlen ye. Ala ka sira nɔgɔya aw tigi ye, Ala k'aw bɛɛ dɛmɛ. N'o tɛ, maa bɛɛ b'a fɛ, dutigi bɛɛ b'a fɛ ka seli k'i ka denbaya kɔrɔ nin lɛri in na. Nka tunkarankew, olu sigilen bɛ tunga fɛ. Dɔw yɛrɛ ka seli ye dɔrɔn ka taa fɛnnin dɔ san k'a dun ka tɛmɛ ten. Anw sigilen bɛ yan bi, an selila, an b'an ka denbaya kɔrɔ. Misiw faga an bɛ an seko la, sagaw fa an bɛ. Dɔw yɛrɛ taara sogow san sugu la hakaja ka na seko damayira dilan n'a ye. Ɔ, maa min bɛ wale dugu la, a o ye maɲumanko ye. Nka a y'a ta ni Ala ye, fɛn o fɛn a b'i ban don dɔ. Maa o maa filɛ tuga fɛ gɛlɛya kɔnɔ, don dɔ a b'i ban. O ni sɔfɛriw, nin lɛri in na sisan, sɔfɛri dɔ ɲɛsin bɛ dugu jan dɔ ma, a ka denbaya kuru fili b'a kɔ ten. Selifuga jɔ bɛ, nka ale yɛrɛ ye wɔna a kunfɛ, k'a sabu kɛ jumɛn ye? A ka baara taacogo. An bɛ a ɲini Ala fɛ, sɔfɛriw, Ala ka nɔgɔya k'u ye. Dɔw ye selifuga in kɛ sisan Buwakɛ ni Abijan cɛ, Buwakɛ ni Yamusokoro cɛ, Buwakɛ ni Sikaso cɛ. Dɔw ye selifuga in kɛ Kaye ni Sinangali cɛ. Dɔw y'a kɛ Bamakɔ ni Kaye cɛ. Walayi, k'u ka denbaya to u kɔfɛ. Dɔw y'a kɛ Laginɛ Kɔnakiri ani Bamakɔ cɛ. Dɔw y'a kɛ Kurumale yɛrɛ ni Bamakɔ cɛ. Dɔw y'a kɛ Burukina ani Bamakɔ cɛ. Minnu y'o kɛ, Ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ye. Sigi waati bɛ mɔgɔ la. Maa sigi waati n'o bɛɛ n'a sɔrɔ taamabaa b'i bolo, i bɛ lafiya. Nka i lafiya waati n'o bɛɛ n'i cɛsiri waati ma, baara ma ɲa dɛ. Ala kana an ta kun. A bɛ yafa Seko Amadu ma an ka kumakanw na. An bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ dɔw la, adamadenya y'o de ye. Telefɔni jiw kumakanw na, maaw ma kala bilen, bamanankanw tɛ kelen ye, ani maaw dɔw bɛ jigin ɲɔgɔn na. Kɛlɛ tɛ o, dɔw t'a faamu yɛrɛ. An bɛ bɛɛ yafa deli, bɛɛ ka yafa an ma bi sɔgɔmada in na, seli don in na. A ka yafa an ma Ala kama, a kira kama, walasa an ka bato ka minɛ. Ala k'an sara kɛ alijinɛ ye. Ala ka ne n'aw sɔn. N ka sanbɛ sanbɛ foli, o bɛ se maliden bɛɛ ma. Maliden bɛɛ k'u fo k'a yira malidenw, mɔgɔ t'aw ladi bilen. O Ayi, mɔgɔ t'anw ladi bilen, anw kan k'an yɛrɛ ladi. Diɲɛ sosigi in na, n'i ka bonya bɔsir'i la kaban, n t'a dɔn i bɛ taa min bilen. An ye seli min kɛ bi, anw denmisɛnnama waati, jamana in tɔ bɛɛ tun bɛ seli Mali kɔfɛ. Jɔn in kɛra sabu ye ka n'o bonya bɔ anw bolo? Mɛ bonya in bɛ segin a minɛ kɔnɔ dɛ. Ala ye Mali dɛmɛ fɛn na, jamana wɛrɛ t'o sɔrɔ. Mali dɛmɛna fɛn dama dama la. Maliyɛn bɛ se ka dunan ladon kalo 3, a tɛ sara minɛ i bolo k'i jatigi ye nin ye. Maliyɛnw bɛ se ka jɔ ka ɲɔgɔn ɲininka: cɛ, e ye nin kɛ, a ma bɛn. Jamu duman, Jara, Tarawele, aa, ja maa ɲɛnama yɛrɛ tɛ o. O y'o bannen ye. Ni Mali tɛ, o tɛ dugu wɛrɛ. Malidenw, a kɔsalamaw kɛ man kɔnɔ gan dɛ. A t'a lajɛ, a k'a faw lajɛ, a t'a mɔcɛw lajɛ, a k'a mɔmusow jogo lajɛ, olu kun bɛ cogo min, a baw jogo ɲuman ninnu, a t'olu lajɛ. Sirabakan jogo, kɛnɛmɔ jogo, tungafɛ jogo, wale jogo, a k'olu bila ka bɔ a jogo rɔ. N'o kɛra, faso in bɛ jɔ dɛ. Mali jogo kun ye jumɛn ye? An fa jogo kun ye jumɛn ye? An mɔkɛ jogo kun ye jumɛn ye? Danbe, hɔrɔnya, maabonya, yɛrɛdɔn, kɔrɔ bonya, dɔgɔkɛ bonya, tɛnɛmuso bonya, banijɛni bonya, ani fa bonya ni faɲɔgɔn bonya. K'i ka masakɛ bonya, k'i ka dɔnnibaa bonya, k'a gɛsi sigi. Mɛ jamana min denw bilara ka masakɛ kɔnduru la, ka bila i ka dɔnnibaa kɔnduru la, ka bila i ka diinɛmaa kɔnduru la, ka bila i ka diinɛ ɲɛmaa kɔnduru la, ne t'a dɔn aw bɛ taa kun fɔ jɔn ye bilen. Ala k'a se k'a fɔ malidenw, malidenw ka ɲɔgɔn faamu. Furuɲɔgɔnw, Mali dugu ni dugu si tɛ yan k'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛ kilo 100 bɔ ko furu t'u cɛ. Kɔɲɔ bɛ don Bamakɔ yan ka taa furu siri Kayi, kɔɲɔ bɛ don Sikaso ka na furu siri Bamakɔ, kɔɲɔ bɛ don Gawo ka na furu siri awa Bamakɔ yan, kɔɲɔ bɛ don Muti ka na furu siri yan. O tuma na, aw kɛlɛ yɔrɔ bɛ min bilen? Kɛlɛ t'anw fɛ, kɛlɛ t'an bara. Futinɛ min bɛ dusukunw la, a y'o faga. An b'o ɲini Ala fɛ, Ala ka nin ko futinɛ bannen ye, Ala ka nin ko futinɛ bannen ye. Ala ka Mali suma, Ala ka Mali suma. A y'a janto ɲɔgɔn na, malidenw, a y'a bolo di ɲɔgɔn ma. Asalamu aleykum warahmatula. Seko Amadu Sidibe, a juru ka ala la.